Isakaba yana nga do anga baro konnala na ngichi Musa Gindo ma fay ko kaka boy ga chapeau ko a benga chapeau ko de nga chapeau ni madala na jalousie de dala chapeau projet do nyebo yoro la parce que chapeau ni mo ko chama be chapeau ni mala o ba jalousie mi mais mina ke ni mi nga chapeau pour ma fodro be chapeau kelen sa Ali Fembali koroke Alfusini affaire étrangère Alfusini Morbo Sumare cadre manyema ale bala mawero bala to ka nga chapeau Ali Basaro bala aleta juguya de parce que ale kungolo forme ne ka fugula ita donc aleta juguya et puis ale sabali ka ba ika chapeau ni bela jeni bimne wa harmonie ko kuma di bana. Merci beaucoup. Heureusement que je suis avec toi. Sinon ou même ban wallahi jugu memba kawa bisimila wala ka fada to bata ambe foli di kanu baka kelengin da bela jelema muno ban la même mali kono ani mali ko ka ambe foli du kelengin na bela jelema ambe sega kan amena kana hakilina muno fo kungurunu de do fitinu de do kaseka hakili fere wala sa aka den fa wɛrɛw fɛ peut-être que anw bɛ a kuma ɲɛbila kumaw fɔ i bɛ taa sɔrɔ mɔgɔ wɛrɛw bɛ investigation wɛrɛw k'a la ka se k'a développer fo ka kunnafoni wɛrɛw sɔrɔ a kɔnɔ ani fɛnɛ ni an ka baara ninnu nafaba ye min ye ka autorités ka attention attirer ko dɔw bɛ yen nɔ i bɛ taa sɔrɔ olu tɛ bɔ a kalama joona joona anw bɛ fitini min don a la an t'an da gulɔbaranin sigi a kan an bɛna ka n'a ɲɛfɔ a bɛ kɛ sababu ye kuma dɔ la u b'a dɔw ta a b'u nafa walasa ka se ka jamanadenw nafa wa caman bɛ yen nɔ fana min bɛ kɛ o cogoya la an ye caman fɔ minnu an ka kumaw kɔfɛ décision taara hali n'an tɛ wele k'a fɔ an ɲɛna k'a fɔ ko i ka kuma in de kɛra sababu ye nin décision taara an yɛrɛ t'o ɲini an tɛ k'o ɲini a dabɔkun t'o ye anw bɛ ka min kɛ o ye an jɔyɔrɔ ye fasojɔ la olu fana bɛ ka min kɛ o y'u jɔyɔrɔ ye fasojɔ la bɛɛ k'i ta kɛ n'o kɛra jamana bɛ taa ɲɛ. O be an yamaruya an ka don an ka kumasen kɔnɔna la Isakaba l'argent facile o ye anw ka sɔgɔmada in na kumasen a bɛ mun ko fɔ n'i ye kuma in ta dakuruɲɛ kelen na dɔrɔn i b'a fɔ ko wari sɔrɔ ko nɔgɔman o dun an b'a dɔn k'a fɔ an yɛrɛ lamɔcogo ni an ladamu cogo yɛrɛ la i b'a dɔn k'a fɔ wari sɔrɔ ko nɔgɔman tɛ yen nɔ nka tubabuw fɛ yen nɔ u b'a fɔ ka caya ko l'argent facile a bɛ fɔ hukumu min kɔnɔ fɛnɛ ni en général hukumu ɲuman tɛ ka sɔrɔ kɛ n'i y'a mɛn k'a fɔ ko l'argent facile wari sɔrɔ ko nɔgɔman o kɔrɔ ye k'a fɔ k'a tigi ma wɔsili kɛ a dun fɔra k'a fɔ ko sɔrɔ cogo kelen min bɛ wari la o ye i ka wɔsi walasa ka wari sɔrɔ nka ni mɔgɔ ye wari sɔrɔ cogoya la cogoya min ni gɛlɛyaba t'a la mɔgɔw b'a fɔ ko l'argent facile nka nin kumakan in kuma caman i b'a sɔrɔ hukumu min kɔnɔ o ye wagati min tiɲɛni kɛra i b'a ye a kuma bɛ fɔ o wagati de ka ca kuma min tiɲɛni kɛra ka sɔrɔ kɛ kuma dɔ la mɔgɔw bɛ ɲɔgɔn barasa walima mɔgɔw bɛ ɲɔgɔn arnaquer ka wari b'u kun cogoya dɔ la i b'a sɔrɔ o ko tɛmɛnen kɔ kuma min de i bɛ argent facile ko kuma mɛn kuma la n'o tɛ wagati min mɔgɔw y'u ka nafolo don a ko masinaw na k'a wari sɔrɔ n'i ko a tigi ma ko i ka nin wari sɔrɔ cogo in ye l'argent facile ye n'a tigi bɛ bila ɲɔgɔn na donc wari sɔrɔ ko nɔgɔma min tɛ wɔsi ye min tɛ a zɛrɛ nin jɛ kan ka wari sɔrɔ a bɛ fɔ de ma ko ka wari sɔrɔ l'argent facile. Isakaba Sidibe e b'a fɛ ka mun de fɔ sabula ka da kan an ɲɛ b'a la k'a fɔ dugu girinnen don kabiri a bɛ wagati dama dama bɔ an y'a ye k'a fɔ kiri ni wɔyɔ o wulilen don wari ko kunkan ko kibaruya la Isakaba bidon kuma se a bɛ waleya jumɛn de ko fɔ. Kunun de dugu girinna kosɛbɛ yɛrɛ hali n'o y'a sɔrɔ ja ko in daminɛna kabi juma tɛmɛnen maliden dɔw bɛ yen nɔ minnu kɛlen don k'u kunbugu ko dɔ kan n'u tɛ k'o gundo fɔ mɔgɔ ye na maliden dɔw bɛ yen minnu kɛlen don k'u kunbugu ko dɔ kan u tɛ k'o gundo fɔ mɔgɔ ye u bɛ ka nafolo ci a la u m'a fɔ an tɔw ye ja u dama bɛ k'u jabɔ o ballon na ko wɛrɛ tɛ an ka bɔ yɛlɛ ko la k'a kɛ sɛbɛ kuma ye a bɛ ɲini ka na kalo damadɔnin bɔ octobre kalo san 2022 jɛkulu cakɛda dɔ nana ka n'i installer Mali la yan nɔ a ma sigi gundo kɔnɔ a sigira jamana ɲɛmɔgɔw ka sɛbɛnfura yamaruyalen dilen kɔ a sigira o hukumu kɔnɔ cakɛda in tɔgɔ ye ko Open Eyes. Open Eyes n'i y'a ta ka jateminɛ sɛbɛnfuraw b'a la wa a lancement cérémonie lancement yɛrɛ kɛra conférence de presse senfɛ min kɛra an ka yɔrɔ lakodɔnnen ba dɔ la wa ko bɛ hakɛ min na n'i ye mɔgɔ mɔgɔ tɔgɔ fɔ k'a associer ko in na a tɛ ja tigi donc an b'an janto mɔgɔw tɔgɔ fɔli la a ko la jɛkulu in nana ka na sigi jɛkulu in ka baara ye jumɛn Fanta Tomota o de ye a bɛ i n'a fɔ sobon nasuguya dɔ don nka sobon tɛ olu ko olu ka baara taabolo ye min ye o ye i bɛ nafolo
kasabi dɔ di nka i b'a di wari ci sira ninnu fɛ wari ci sira belebeleba 2 de bɛ an fɛ yen nɔ nɛgɛjuru sira fɛ o wari ci sira ninnu bɛɛ lajɛlen n'i ye misaliyala 200 ci o 200 wulafɛ yan fan fɛ n'i nana ka n'a lajɛ o bɛ yɛlɛma ka kɛ 400 ye a 400 n'a y'i ja i b'a ta o yɔrɔ bɛɛ ka bɔ i ka o wari sama sira ninnu kelen ninnu fɛ k'i ka 400 bilen kun k'i kɔ don i tɛ jouer bilen walima n'a ka di ye sini tuguni i bɛ 200 wɛrɛ don wula fɛ i bɛ t'o 400 fana ta ainsi de suite. D'accord. Nka Fanta Tomota a nbarasalima yɔrɔ ye jumɛn ye n'i ye 200 don tile journée kɔnɔ i n'a fɔ bɛɛ bɛ Facebook ni WhatsApp kan u ka jaw n'u ka publicités ni fɛnw bɛ yen nɔ u b'a olu dɔw ci ma i b'o olu publier i ka page kan ou bien i b'olu partager ou bien i b'u ci mɔgɔ wɛrɛw ma WhatsApp la par exemple u bɛ se k'a f'i ɲɛna k'a fɔ ko bon nin ci mɔgɔ 10 ma i ka répertoire kɔnɔ ne bɛ e choisi ka Magan choisi ka Désiré choisi k'a ci olu ma WhatsApp kan donc a bɛ k'e miiri k'i ye o baara min kɛ ko o de yɛlɛmara ka kɛ 200 dɔn ye o y'o service min rendu ye donc 400 b'i bolo wula fɛ u bɛ 400 d'i ma n'a ka di ye i bɛ 400 ta mais en général mɔgɔw t'a wari ta mɔgɔw b'a to yen nɔ donc ainsi de suite sini tuguni e bɛ tila ka na 200 wɛrɛ don o fana bɛ kɛ 400 ye i ye 200 min don kunu ani i ye 200 min don bi o t'i ka 400 bɛ wo la nka i ka 800 ɲɔgɔnna i ye 200 sɔrɔ i ye 200 wɛrɛ sɔrɔ kunu ni bi o ye 400 donc i ka 800 bɛ yen nɔ donc i ka compte bɛ yiriwa dɔɔni fo ko nana janya dɔw bɛ yen nɔ olu ka wari commencera ka caya fɛn in kɔnɔ k'a daminɛ octobre kalo san 2022 mɔgɔw tora ni opération in kɔnɔ gundola rares sont les gens minnu b'a kuma fɔ caman donna a la mɔgɔw y'u investi opération bɛ kɛ u b'u ka wari ninnu sɔrɔ u bɛ taa u bɛ dɔ don u bɛ dɔɔni ta u bɛ dɔɔni bila donc jusque là problème foyi tun tɛ yen nɔ fɛn jɛlen don u yɛrɛ bolo an bɛ baara de kɛ an n'u bɛ baara de kɛ ɲɔgɔn fɛ u bɛ ɲɛfɔliw kɛ u yɛrɛ ka page kan ne yɛrɛ ye page consulté u yɛrɛ ka page kan mɔgɔw bɛ a la minnu ni malidenw don olu de b'a annonce n'a fɛnw kɛ u bɛ ɲɛfɔli kɛ ɲɔgɔn dɛmɛ baaraw de don minnu ka wari bɛ di par exemple ni e y'i ka 200 di o 200 de bɛ di Isa Kaba ma ainsi de suite u b'o ɲɛfɔliw kɛ jusque là problème foyi tun tɛ yen nɔ mɔgɔw y'u investi ka taa nka juma tɛmɛnen de a bɛ ɲini bon dɔw yɛrɛ ka fɔ la a victime dɔw ka fɔ la a bɛ ɲini ka na kalo 1 ɲɔgɔnna bɔ n'i ye 200 don n bɛ k'a ta surunyala kan n'i ye 200 don wula fɛ 200 don in jiginni i kun gɛlɛya misɛnninw tun bɛ k'a daminɛ ka don a la a tɛ na joona i b'a cliquer i bɛna ka n'i ka compte consulter i b'a sɔrɔ 200 min kan ka don laadala 200 min bɛ don a tɛ don i bɛ to a cliquer la kuma dɔ la dɔw bɛ yen nɔ 18h wagatiw de olu ka wari tun bɛ don ka kɔrɔ olu dɔw bɛ se ka t'u jɔ fo 20h 21h wagatiw la dɔw yɛrɛ bɛ olu bɛ tile kelen yɛrɛ kɛ kuma dɔ la u ka sɔrɔ dɔw tɛ don fo o dugusɛjɛ de a sɔrɔw bɛ don a wagati u ka page dɔw bɛ u y'a ɲɛfɔ olu kan k'a fɔ ko problème misɛnninw b'u ka mansinw na donc minnu sɔmi ka jan olu caman y'a ɲini k'u ka wariw retirer ka bɔ o ko nin daminɛna mais o fana ni gɛlɛya kɛra o la retrait la donc gɛlɛya kelen o retrait la dɔw commencera ka u yɛrɛ ɲininka ka ɲininkali misɛnninw k'u yɛrɛ la ko bɛ hakɛ min na juma tɛmɛnen de baara yɛrɛ bɛɛ jɔra pewu cogo di Kaba baara jɔra cogo di compte yɛrɛ application min n'a yɛrɛ bɛ téléphone kan OpenAI application o de tɛ ka baara kɛ bilen k'a ko dun kɛra cogo di mun de kɛra mɔgɔw ye o de juma tɛmɛnen du fait que application tɛ ka baara kɛ mɔgɔw y'a daminɛ ka jɔrɔ sisan mɔgɔw y'a daminɛ ka jɔrɔ parce que fɛn in bɛ cogo min n y'a fɔ transfert d'argent 2 minnu bɛ an fɛ yen nɔ olu 2 i bɛ wari bɔ olu 2 dala kelen de kɔnɔ k'a ci ninnu ka application in kan n'i y'a ci u ka application kan i ka compte bɛ niveau min na n'i ye compte dayɛlɛ parce que i bɛ application in sigi i ka téléphone de kan i b'a fɔ k'a fɔ ko tɔ ninnu bɛ sigi cogo min i b'a fɔ ko Facebook bɛ sigi cogo min i b'a fɔ ko WhatsApp bɛ sigi i b'a application sigi n'i y'a application sigi ainsi de suite i bɛ se k'i ka baara k'a la mais depuis wagati i bɛ don application in kɔnɔ cogo min vendredi don o de ye donni dabila i tɛ se ka don yɛrɛ donc mɔgɔw commencera ka
siran mais numéro minnu bɛ yen nɔ vendredi sɔgɔmada fɛ numéro tun bɛ don parce que numéro bɛ fɛn na numéro tun bɛ don numéro ninnu mɔgɔ damadɔ n'u y'u sɔrɔ u y'a fɔ o tigi ye ko non ko mansin ko problème don mais tile bɛ se a kuncɛ yɔrɔ ma tuma min numéro ninnu si tɛ ka don bilen o de la client ye jɔrɔli daminɛ donc k'a daminɛ samedi dimanche mɔgɔw se sont dit k'a fɔ ko ko a bɛ sɔrɔ comme o ye jour férié k'u tɛ baara kɛ donc lundi camanba bɛ yen nɔ minnu teliyabagatɔ taara ka t'u jɔ yen nɔ ka siège yɛrɛ la o ka siège bɛ min a filɛ nin place tan yɔrɔ la immeuble mɔgɔ lakodɔnnenba dɔ bɛ an tɛ fɛ ka mɔgɔ si tɔgɔ associé fɛn in na parce que ni nin kɛra nin cogoya la n'i ye mɔgɔ min tɔgɔ fɔ a la o bɛ se ka problème s'i ma parce que a ko tiɲɛna den tiɲɛnen man di parce que o immeuble ba dɔ bɛ yen ni mɔgɔ lakodɔnnen dɔ ka immeuble a b'o sanfɛ mɔgɔw taara ka taa yen o immeuble la min kɛ u taara ka taa sɔrɔ bureau datuguna ka minɛnw bɛɛ cɛ ka sɔrɔ dɔw bɛ yen d'habitude ni problème misɛnninw bɛ yen mɔgɔw yɛrɛ b'u déplacer ka taa u yɛrɛ ka agence la ka taa ko ɲɛɲini u b'a dɔw débloquer soit n'i ka application bɛ ka bɛɛ kɛ i bɛ taa n'a ye u yɛrɛ b'a lajɛ tout donc o min kɛra mɔgɔw taara ka taa sɔrɔ hali chaise tɛ bureau in kɔnɔ bilen. Isaka ba maa minnu kɛra victime ye nin ko la yan'an ka don olu ka lahalaya kɔnɔna la i n'a fɔ ni application kofɔlen yɛrɛ tɔgɔ b'a fɔ cogo min na Isaka ba yalima k'a fɔ ko n'i ye wari dɔ déposer o double walima caman bɛ fara kan k'a d'i ma ka sɔrɔ la e ma fin kɛ e ma jɛ kɛ e bɛ kariya ka don o la cogo yalima depuis o yɔrɔ la mɔgɔw sɔmi tun man ka teliya o yɔrɔ la wa mun de maliyɛnw bila ka taga investir nin na fo ka se nin niveau la mun de kɛra Fanta Tomota bi nin fɛn ninnu caman bɛ mɔgɔ caman bɛ k'o fɔ au fait an bɛɛ bɛ se ka kɛ victime ye nin na parce que sɛbɛnfuraw b'u bolo Isaka ba jɔn y'a sɛgɛsɛgɛ n'o y'a sɔrɔ la sɛbɛnfura jɛlen don o fana ye ɲininkali dɔ ye voilà sɛbɛnfuraw b'u bolo page u ka page dayɛlɛ mais a bɛ ka kɛ bɛɛ ɲɛna mais mɔgɔw bɛ ka fɛn dɔ fɔ a la k'a fɔ k'a passera téléso sanfɛ a ma passer téléso sanfɛ précisément ORTM u ye ORTM ka journaliste présentatrice de 13h Awa Ma Kamara n terimuso don u y'o ka image 13h dɔ ta ka u ka o bandi dugumala ka u ka fɛn kuma sɛbɛn o dugumala la olu mɔgɔw b'olu kɛ san infographe bɛ se ka hali mɔgɔ dɔ kunkolo ta k'a bila o sɛbɛn mais fɛn tile kelen ma deli ka bɔ ORTM et puis u y'u ka reportage kɛ u yɛrɛ y'u ka reportage kɛ ka ORTM logo sigi a kan mais mɔgɔ min voix b'a la tout o tɛ ORTM baarakɛla ye mɔgɔ min voix bɛ ORTM fɛngɛ in na voix in na ORTM baarakɛla tɛ foyi u ye ORTM logo ta k'a sigi u ka fɛngɛ kan donc o ye o élément ye maintenant mɔgɔw y'u yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔ cogo min fɛn fila don diɲɛ dɔnniya kuraw filɛ nin ye bi bi in na u kɛ ka di ka mɔgɔw sɔrɔ parce que mɔgɔw danayara k'a fɔ sɛbɛnfura bɛ ninnu bolo u yɛrɛ b'o fɔ u ka kumaw kɔnɔ n'i taara u ka page kan u ka musonin dɔ bɛ kumaw kɛ o b'a fɔ k'a ko jamana ɲɛmɔgɔw y'u yamaruya donc o ye mɔgɔ caman danaya a ko la wa fana ni u sigilen don jamana kɔnɔ u tɛ yɔrɔ dogolen na u bɛ yɔrɔ dɔnnen na u ye conférence de presse de lancement kɛ o fana ni kɛra jamana kɔnɔ mɔgɔ si ma sɛ wuli ka bɔ a fan kan ni i kɛra mɔgɔ nasuguya ye o suguya i b'o danaya zango mɔgɔ wɛrɛw bɛ yen minnu bɛ nin ɲɔgɔnna activitéw kɛ minnu lakodɔnnen don mɔgɔ si ma deli ka siga don u la u bɛ bɔ télé ni fɛnw na o bɛ se ka mɔgɔ sɔrɔ nka une fois que a fɔra fana ni jamana ko o ko la k'a fɔ ko double bɛ d'i ma k'a sɔrɔ i ma baara kɛ mais baara ye min ye ninnu ye u ta in kɔma dogo ni min ye i bɛ partage minnu kɛ k'o de ye i ɲɔrɔ baara ye baara in kɔnɔna la i bɛ partage minnu kɛ k'o de b'i ka sɔrɔ yakubaya. Ok Isaka ba wagati koron kama sisan nɔ tiɲɛni donna maa minnu kunna sabula an y'a ye k'a fɔ maa caman kɛra victime ye dɔw yɛrɛ taara juru ta banki la dɔw ta ye wari kalifalen u la dɔw yɛrɛ ta ye pari wari ye donc olu ka lahalayaw bɛ kɛ cogo di sisan nɔ. I y'a fɔ an ye kibaruya min sɔrɔ dɔw bɛ minnu ta bɛ taa 10,000 ɲɔgɔnna la dɔw bɛ minnu taara fo 40,000 dɔw bɛ minnu u yɛrɛ ye mɔgɔ kelen fɔ mais a dalu tɛ n bolo k'a bɛ taa fo 300 millions ɲɔgɔnna la. O tigi
ale mɔgɔw de fara ɲɔgɔn mɔgɔw ka wariw de fara ɲɔgɔn donc a kelen tɛ ale mɔgɔ wɛrɛw fara ɲɔgɔn kan parce que o fana bɛ fɛn na n y'a f'i ɲɛna n ko n'i kɛra sababu ye ka na ni mɔgɔ caman ye u b'a fɔ ko o b'i garadi tɔ bonya a kɔnɔna la donc mɔgɔ wɛrɛw fara e ka wari fara ɲɔgɔn kan makan k'o bɛɛ fara ɲɔgɔn wa tan ou bien wa mugan comme ne bɛ se an bɛ jɛ k'a fara ɲɔgɔn kan n'a wari ba nana an b'a tila ni ɲɔgɔn cɛ o de don donc ça veut dire que mɔgɔw taara yɔrɔ jan ko in na 300 millions mɔgɔ ninnu kɔni bi bin na kuma ye min ye o ye k'a fɔ k'u ye minɛnw cɛ u ye minɛnw cɛ est-ce que ils ont eu le temps ka bɔ jamana kɔnɔ ɲininkali fɔlɔ bɛ yen o yɔrɔ la n'a suguya bɛ kɛ i bɛ taa sɔrɔ u b'u ka fɛn préparer u ka passeport préparer ka fɛn bɛɛ n'u ka opération aboutira don min et que u y'u sagona wari sɔrɔ il me semble que u y'o de kɛ u ye patience u y'u timinandiya ka mɔgɔw nɛgɛ f'u y'u sagona wari hakɛ sɔrɔ parce que 300 millions ta bɛ ka fɔ mais i bɛ taa sɔrɔ mɔgɔ fɛnkɛ dogolen dankɔrɔba dogolen dɔw bɛ yen dankɔrɔba dogolen dɔw bɛ sɔrɔ yen minnu ni mɔgɔ lakodɔnnenbaw don olu tɛ se ka b'u da k'u ye u ka wari don nin ko in na mɔgɔ kalannenba dɔw bɛ yen nɔ olu tɛ se k'u ta gundo fɔ mɔgɔ ye yɛrɛ k'u sɔrɔla nin ko na olu da de la donc ça veut dire que ni mɔgɔ ninnu ye u y'u ka coup préparer ka nafolo ba fara ɲɔgɔn k'u ka passeport n'u ka visa bɛɛ ɲini u pɛrɛlen wagati min ka sɔrɔ ka machine datugu k'u yɛrɛ ta qu'est-ce que l'État doit faire oui État kan ka fɛn fɔlɔ min kɛ o ye ka mandat d'arrêt ka mɔgɔ ninnu ɲini fɔlɔ k'u identifier n'i taara page Facebook kan kunkolo dɔw bɛ yen déjà il faut que justice k'a impliquer joona yanni o page Facebook fana ka datugu o tigiw identité ta ka mandat d'arrêt da olu kɔ fɔlɔ mandat d'arrêt international bɛ se ka da a caman kan déjà ani fana ni fɛn filanan ka victime identifier victime identifielen kɔ u ka logiciel in u ka fɛn in bɛ cogo min a bɛ se ka dɔn i ye joli investi i ye joli i bɛ taa sɔrɔ trace bɛ to fɛn na donc ni victime identifiera hali ni jamana ma nafolo kasa bɛ d'u ma ni don min mɔgɔ minnu y'u escroquer n'olu sera ka sɔrɔ a bɛ kɛ cogo min a na kɛ o cogoya mais n'u tora nature la ten tɔ c'est pas bon ka identifier ne m'a fɔ k'an ko jamana ka garantie di k'a b'u ka wari sara jamana m'a fɔ n ko k'u garantie di mais jamana k'u identifier n'u identifiera en cas ni procès ou bien fɛn dɔ bɛ yen don min mɔgɔw ka sɔrɔ minnu bɛ plainte don u kama parce que an ka jamana kɔnɔ o ye an ka problème de ye i t'a sɔrɔ problème bɛ yen mais ala a tigi mana minɛ i t'a sɔrɔ mɔgɔ den kelen tɛ yen min ye hali zon mana minɛ zon bɛ minɛ kuma dɔ la jama bɛ zon minɛ mais i bɛ taa sɔrɔ jɔn de ye plainte do zone kama zone bɛ taa commissariat a bɛ bɔ commissariat a bɛ taa tribunal la i bɛ taa sɔrɔ plaignant tɛ yen nɔ. D'accord, Isa ka ba kuma kuncɛ kuma la i bɛ se ka bilasiralikan jumɛn di maliden kelen-kelenna ma walasa an kana na don ni ɲɔgɔnna piège kɔnɔna na. Kuma kelen n ye kuma min fɔ ka kɔrɔ kuma kelen de don. Oui. Foyi tɛ adamaden bɔ nɔgɔ la baara kɔ ka wari sɔrɔ i yɛrɛ ye an bɛ bɔ open eyes hukumu kɔnɔ an bɛ na an ka jamana hukumu kɔnɔ n'a kɛra mɔgɔ o mɔgɔ miiri k'a fɔ ko i bɛ wari sɔrɔ nɔgɔya de la o y'i kɛtɔ ye ka mɔgɔ wɛrɛ ka wari di mɔgɔ wɛrɛ ma nɔgɔya la. A ma nɔgɔ. Ni a bɛ mɔgɔ o mɔgɔ kunna k'a fɔ ko diɲɛ bɛ hukumu min kɔnɔ bi ko wari bɛ sɔrɔ nɔgɔya la nin cogoya la tantɔ n'i y'o ye yɔrɔ o yɔrɔ wo b'o ɲintin na. Fanta Tomota mɔgɔ minnu bɛ sɔrɔ nin ko ninnu na an bɛ an yɛrɛ nɛgɛ n'a kuma ye k'u y'an siri u y'an don ta u y'an bɔ ta depuis don min n'a fɔra ɲɛna k'a fɔ ko i bɛ gagner nɔgɔya la a dɔn k'a fɔ ko wo b'o ko la. D'accord. Fanta Tomota n tɛ n waso n'a ye mɔgɔw bɛ nin fɛn o fɛn fɔ k'a fɔ ko Filomani ye n don ta Filomani ma deli ka ne sɔrɔ fɔlɔ. D'accord. Filomani ma deli ka ne sɔrɔ fɔlɔ depuis Ala kan da. Oui. Filomani ma deli parce que ko o ko ni a fɔra k'a fɔ ko a wari bɛ d'i ma fu la ne bɛ siga. Siga kan ka don la. A b'a kun bɔ. E tɛ ne somɔgɔ i tɛ n kɔrɔkɛ i tɛ n foyi ye k'an kunbɛn carré kɔnɔ ko e de bɛna kɛ sababu ye ka wari di ne ma munna somɔgɔ tɛ e la an maliyɛn kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen somɔgɔ ka ca ni mɔgɔ 1000 ye o mɔgɔ 1000 min bɛ e ka so e ma taa o si don da la fo ka ne ye carré kɔnɔ an siɲɛ fɔlɔ ye nin ye ka ɲɔgɔn ye k'e de bɛna ne don da la. A ma nɔgɔ Isa Kaba Ala ka o faamuyali ɲuman nɔgɔya mɔgɔw ka bɔ olu kɔnɔ Ala ka bɛɛ sɔn hakili ɲuman na nin ko ninnu jeu de hasard minnu n'olu bɛ yen nɔ ne m'a fɔ n ko fɛnw tɛ minnu ni mɔgɔ kan k'i investi o la mais a y'aw janto diɲɛ mansi ma fɛn kura ninnu na u bɛ mɔgɔ da don kuma la.
sika t'o la ala k'an kisi diɲɛ gɛrɛgɛrɛ kow tɔɔrɔ ma Isa ka ba k'i fo wagati ale banna ouais an bɛ foli kɛ bakuruba ye dɔrɔn Musa k'a bɛ n ka fugulan contrôle la n tɛ foyi f'a ɲɛna n bɛ Tanba Tarawele fo yan ORTM na jɛmukan in kanubagaba don ani Hélène an bɛ foli d'u bɛɛ lajɛlen ma Aba n'a ka denbaya an bɛ foli d'u ma Isa ka ba k'i yɛrɛ fo ɲinini ni walawalali la ka kanubaga kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen fo bi araba Renouveau Matin o bɛ datugu yan yɔrɔ la aw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ni ce aw ka danaya la Renouveau Télé radio Renouveau ka aw sɔgɔ olu la an bɛ wuli ka kumaso to Adel Samaki bolo a bɛ na dugu kunkan ko kɛnɛ sigi aw ye 9h wagatiw la aw k'an bɛn sini sɔgɔma 7h15